nanga flekanye ala arakasi fle kiti telia itelanga taslimana koy way ben nege wati be amta to film damnena nantara binne tra to acteur bora kaba nete film na de nebna sode filmu jabe yani acteur ka bodi i ka ko suma ko jugo arakasi e kame biye solo sa kala joro munanga na joro silma anta de tare do देख मैं तुझसे कह रही हूँ मैं मिल मा ni film wan damna na ko acteur bora ne bitade mbi kelen to ka taki toy हीरो को तो सब बड़ी ही पड़ी ma baw bi silman de la solo nyana mala ibna ka so राकेश छोड़ से kika kosi da fale de bene ga fale do muso kana tugudi ne mbane an wulila so amida silmana ananga papu guru tura cheningo ka cheninga so ka cheninga so do ka chenin fado ka pado ninde tlunga fendama ay taxita kontere bi ka wari ningo sebe arakesheni ka ani amini jolo bi nyana we nene deligala bawde no luna na delige jago ya tegoy ala na kamana gwane amine muso daga bo adala warni mbabulo awota ko shoro lugulo wala sa lu daga bi bo adala solo sigil mega flesa पैसे क्यों दिए इनको muna yi warduma वो परेशान कर wala su kan to yanga lafiya ke देता तो ले जा ki kaba ko mo be maloya da je bebe tamika ika suru fula ko jugu पैसा ye so bari jo wari yelela अरे रिक्शा e kaga na jugudi kibe jiguna ko na te bananga ne siga ninga warsara anga jigiya सारे पैसे वो ले गए kaga warjara war be dira e grebu numa ika war fle चल o kai na ngata atita enyo la fugari dode लेकिन सुनो enyo la fugari dode तुझे क्या लगता है kaga na jugudi solo sana abe na wari wartela bulude war be na bulu ne wari mse munum la kerefe o neta de o tetai ne ni ndemi tanwe on de grebu wa de grebu yake लेकिन सुलू ebi metane कैसे जाऊँ जैसे तू हर दिन जाता है ko ma ke chuguri meta so chuguri ko bedema o bedema मैंने देखा शादी की नहीं मैंने तेरे साथ सबके साथ ko ne be fure ma wati mi ne be miri fembela mobili baw frigo baw ba fo men flan to komna e ti fu ye ni gerebute amma shi gata wa mi satande tare Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw musolakaw jɔyɔrɔ banna awɔ jɔyɔrɔ banna pewu fɛn min ye gɔlifa ye ale filɛ ka bitikiba saba dayɛlɛ Jelibugu suguda la aw musolakaw lafiyali kama bitigi fɔlɔ o de ye gɔlifa bazɛn suguya o suguya k'a daminɛ an ka gɛsinɛri jɛmaw gɛsinɛri dolow gɛtilisiw veba victoire pɛntiriniw fo ka taa se Facebook ma nin bɛɛ bɛ gɔlifa bazɛn kɔnɔna la o t'a bannen koyi bitigi filanan o de ye gɔlifa vaccine ye k'a daminɛ an ka vaccine hollandais univaccine super vaccine itargeti fo ka taa se real ma nin bɛɛ bɛ gɔlifa vaccine kɔnɔna la kana de k'a tɔ la sa o de ye gɔlifa borode suguya o suguya k'a daminɛ an ka autriche borodew léger simple tissu dolomène dentelle fo ka taa se an ka tafta fulari ɲɛnamaw ma nin bɛɛ bɛ gɔlifa borode kɔnɔna la. Pour bien vous habiller pendant vos mariages, baptêmes ou autres cérémonies, un seul endroit, boutique Golfa numéro 1. Kakuna Fania Warasoro, Megadurusira, 76 42 28 04, basé en cœur, Vaxique, Boro de cœur, Adora que vous ramenez tout gagné. wambi satande ala kana falidi ala kana musoji be nyona ma chena fantafle eti foye oni muso temeto ka yele de bena sa o ma se ka be ana kesi tusuguma je bi yelena je de bi yelena solo sana imamin dauka ibino da wale muso temeto ka
से भाग रहा है ko abi ka choko disa ko mi ba fo te de ne bolo ko o mi ko kolonde और तू मेरी बात नहीं सुनेगा ko ni bala ga ba na me dolo को पहले ही बोला ni tora ga ne la me ko bala jele me la anya dila choko mi na dolo anga atote dana nga daila nyana ma ya ode anga danywana o ga yele mi ba so na yo tate wow ko ga ne ga ko shi ko bla ki ko kele he ni kamali ara ga je fe ko bele bele ba isa हंस रही ha ki ko yele bana sa तुम सबको ibi ka yele ne मजाक la उड़ाने में बहुत ni मजा आता है। ni yele na de wai ti yele ma wala la ple ka nyana ma la ni yele ba ne de ऑफिस mi का ka ko सिर्फ ba मशीन shi sa मुझसे ज्यादा काम करता है photocopy ka usanne imo mene ko photocopy ka usanne photocopy ti kusa ne ma wale ओ लोग photocopy ka इस usanne मशीन को क्या के तेरी जान बचाए ima fo John ne bi kichi bi afo ko photocopy ka ni kichi bi sa kele ibe ni ke ma chi chokoto la madam शिकायत का bi मौका ko fe ite siga mala ite ma misea siga ni misea e fai kika ma fa ne ga ni fle nyina na ko yoro do la de ye guru ya yi ja guru tukumba ko fo ka ta tegeta ni tegeta boro kono de o abina muso fa wati mi hay ne ga ni flama abe fo ni ma ko ka tegeta boro kono ara ke shi agala maloisa emna se kam fo na sa tegeta boro kono kene ganda ये तो खुद फिसल के गिर गई benyana ay ko agilisala ka bies kala ko kam ni duguma ko ne atade kana na ya ko mina fereke ni sala ka lawuli tambe guru bolwa sila fla boba kabni ala jeda odedo ni bana chiena dolo ibetu galoko fo ite galoko ni fute wala gashi be fulati fu hani eboleza kiti fika ndo kitira metili mindo itisane bile bitide inenda ata muso falai ne ide neta to ikasa itisabui gambiti foki suru ya sayala biti shiye milion chama faka kinyana kitega magana sala ini saya anya binywanye ga atita itisabui amen na safoka ta fo mingera iyele laba ibi saya nege minentirge ga menyana madima itisa game kuda eka mika nyana maya do kaso laban balila dimi laban balila toro laban balila ibito nyana maya konna ga nyana maya mindo saya kausaye ndirge achiko hani kabini awolo ya mbuo gafa kani jore mbuo fogafa mbuo ka alagi mfa ka buo ka dla ka che ka dakana ka tana yi dugu dogodoro so mi nga bo dogodoro so be na be furagali ke ni be so ne be mi kana na yo dala a jolle la jabale kana fulo mugu bo a chama dogodoro ni blegu ibe furagani ni yeki furagani ni furaw gelemana kadla ka to iku ite sagui ibe ni bege bitla ka wardia edwe joni ne muge ela ne mai mami ti to ika sagati to ika lafia de nyana mayala amina nyondo ifurage ya lo wati ni je ni kusara ni dokotoro dimi jugo intaka bu farla meseg ngana kana dogo dimi kura daka kan be wati wore ikam meleke do wai daka de ni de wo ko ti kwanze wai ni de kaka ye ka ti fo ga da labtani a jogile dale fle docteur so min daga gele dugu docteur so be mama ko joni papa bugo ga jogita kimago tame ka takrama और सुन ibis kolon gile docteur so do घूमते घूमते बाहर bulbuli yani chiali ateke ane कल तुम्हारी बॉस पर हम awa ko ibugara ki se bugoro jogi तो पूरे ऑफिस में awa eni jonundo bi uye bugo sini absika ge muso absika ge den jonundo lo jugu jumane bila ga ke to folo la ke to ebika mugaya ya de gabgo goyi ya docteur so badi
dumuni ni fɛn bɛɛ lajɛlen ko ne y'a dɔ kɛ n bɛ ka dumuni dilan ko nin ye dɔgɔtɔrɔsoba de ye dumuni o fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ di maaw ma yan yan tɛ gabugu ye koyi nin datugu i ka taa